Sama mo ersi le. Am se kan tela sama. Asena zame bi mo sisan. Ana do gere. Ana do ka kana ka. Zame bi mo sisan. Ayele. Tatu bilagana. Sirang dona diguna. Ayere baka sira ayere mo. Abe sirang binim da. Anga don noni. Anga ta kele ma bo ko. Ya me be ta me bi o mi la ma dule. Ah, traoré. Aujourd'hui aussi c'est oui, kana moto sama ka bossa e nyabala akara kuna ja e betira gi dai no. Asama. Après ça ni an me bi dinga kona na. avec les filles, c'est les gars maintenant qui est Akai. Eh oui. Ika ton no. Doumbia. Aujourd'hui aussi c'est un autre. Akara jogo di. Ah, ro presse la ko nya bala tuko mna. Ay ta. Amma wala bina. Ay ne kere be. Kile ko kala tuko de zama ko ke. Yoro e Kini to Doumbia ay na ngata de. An nyuma bola. Ah, na ya uja. Ngata. Le monde part en couille. Non. Aha, ndako mena ka yenyi to kana ibado odona ema sabla nega motoka. C'est bon. Ki ibi banga wardi, kakla ka sabla nga motoka nga girbila. D'ici ta moto no fait ça taragaso. Ah wardi. Atay jojo. Morte un coup ça ha. Même si kan kaban donda. Kaman de wa. Voilà, avec kaban Kaman jaba gare. Ala kamu fuji te moto no fait de. Ta moto no fait. Okay, problem tala. Nana ya Ala mane danta ne bisa kan yɛrɛ fɛgɛ ya. Ala mi danta to densi. I yɛrɛ fɛgɛ ya don, I yɛrɛ fɛgɛ ya. Ai ne bisa kan yɛrɛ fɛgɛ ya. Ni bɛ ta I bɛ ta, ni tɛ ta I b'a to yen. Fana ba, ha? N'an fila de tɛ kuwa sanfɛ. Voilà minɛ. An fila tɛ kuwa sanfɛ. E ti fɛ ne ka mun de kɛ sisan? Fana ba I ka girin dɛ. An bɛ sanse yɔrɔ la tan. An bɛ se tan. Kana wuli, n'i y'a wuli n ka moto bɛ tiɲɛ dɛ. I jɔ ne bɛ jigin o kana kɛ tan. Fana ba hali moto tɛ ka bɔ a nɔ na yɛrɛ. Awɔ ne ko n ye k'i jɔ. I ka moto. I yɛrɛ fɛgɛ ya. Ne tɛ se ka yɛrɛ fɛgɛ sa Ala de ye ne dan tan.